bamananw ko ni yani maa min ka kɛ tiɲɛfɔla ye i ka kɛ tiɲɛ baarakɛla ye. Cɛkɔrɔba Nogojugu k'o kɔ tɛ dibi n'i y'a ye ko maaninfinw bi i kɔ i b'u ɲɛ o ye tiɲɛ ye nka maa min ti ko kun ko tɛ se ka kɛ o la wa ko bɛnnen tɛ maa caman na fana. Sɔgɔmada in na Falaye ko yalama malidenw yɛrɛ ja labɛnnen don ka ɲɛsin dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ma wa. N'i ye sugayɔrɔla Falaye n'u ye fɛn minɛ i ka weleli kɛ a ko ma diya Bamakɔ ya dɛ. O sɛbɛnw o 99 dalen don kɛrɛfɛ o ma lawaleya Falaye. ATT yɛrɛ ɲinitɔ taara bɔ fo Kanadakaw fɛ yen ka na ni vérificateur ye. Falaye an ye mun kɔlɔsi don dɔ la sɔgɔma vérificateur yɛrɛ kun taatɔ don kaso la. A m'a ta a m'a minɛ a m'a foyi sabula ani maa minnu karila ɲɔgɔn na olu ka girin ni ale yɛrɛ fana ye Falaye k'a don ka tila k'a bɔ sabula waleya in a taara sariya sira fɛ nka bi fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan baara minnu bɛ sen na furancɛla fanga kɛlen don ka wulikajɔ min kɛ Falaye ko n'an m'an kɔlɔsi Asimi bɛ sɔn ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi la dɛ sabula ale wulilen don k'i jɔ sɛbɛn a ti don kiiri maaw ni sɛbɛn fosi cɛ nka min ye kiiritigɛyɔrɔw ye min y'an ka sigidaw ye min y'an ka baarakɛyɔrɔw ye yalama anw minnu yɛrɛ ye jamanadenw ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan an jɛlen don n'a lawaleyali ye wa yalama anw minnu bɛ yen bi n'an bɛ taa an ka sɛbɛnw minɛ yɔrɔw la anw minnu bɛ yen bi n'an bɛ taa an ka magow ɲɛnabɔ baarakɛyɔrɔw la anw minnu bɛ yen bi n'an ye maa ye f'an ka dɔ don u bolo ka se k'an ka kow teliya ko yalama anw yɛrɛ bolo an tɛ ka yuruguyurugu kɛ ko Falaye bi fɛɛrɛ minnu sigilen min ye waleya minnu sigilen n'o kiiriw bɛ ka kɛ bi n'o jaabiw bɛ ka sɔrɔ jamana bɛ ka musaka caman minɛ ko nin bɛɛ ɲɛna cogo o cogo sɔgɔma n'i taara baarakɛyɔrɔ k'i bɛ se ka wari minɛ Falaye a na f'i ɲɛna e ma fɛn n'aw ma dɛ e kelen bɛ se ka taa ni nin wariba ye ten patron tɛ sa anw yɛrɛ baarakɛlaw dɔrɔn don Falaye k'a daminɛ baarakɛyɔrɔ dɔw gardien na Falaye f'a ɲɛmaw olu tɛ tamakiya u tɛ dabali u tɛ fosi n'i nana n'i m'a di u t'a d'i ma wa f'a kɛra laada yɛrɛ ye k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ sariyaw la Falaye maa minnu bɛ dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la hakɛw bɛ u ye u n'o o ka kan maa minnu bɛ douanier baaraw la Falaye n'i ye koba kɛ hakɛ bɛ i ye n'o ye prime ye k'i la nisɔndiya i ka se k'i ka baara kɛ ka ɲɛ maa minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la labilaliw kɛlen n'u ye fɛnw faralen n'u sɔrɔ kan min ye u ka saraw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ donbolo kɛrɛnkɛrɛnnenw labɛnnen don u ye ka se k'a don u ka baara in kɛ yaasa u ka se ka kisi Falaye hali musaka min filɛ nin n'an b'a fɔ ko k'a di jamanakuntigi ma a kɛ kun ye mun ye maa kana na don la ka na fɛn di jamanakuntigi ma min t'a yɛrɛ kun a kɛ kun ye e kɔni kana na i sen don ko in na de bi sariyatigi fara jamanaden gansan kan maa minnu bɛ n'o ye juraw ye u ye min fɔ an ye Falaye ko Asimi kɔni sen tɛ wariko la dɛ ko y'an ka garisigɛ ye wa sariya fana a ti don maa fana ni sariya ni ɲɔgɔn cɛ o maa damadɔ bɛ bi fanga in kɔnɔna na Falaye olu bɛ k'o baara kɛ ko yalama ko anw tɔw bɛ ten wa ko wa ko n'an ma kɛ ten an ye fɛn o fɛn fɔ an bɛ ka laɲini fɛn fɛn sigi sen kan miliyari hakɛ minnu bɛ ka sɔrɔ a bɛ da belebelebaw minɛli ma anw minnu yɛrɛ ye dugudenw ye an ka jogo minnu bɛ an na an ka taabolo minnu b'an na an kana jɔn a la k'a fɔ ko o fana fitini fitini nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ Falaye o de bɛ kɛ kunba kelen ye n'i ye poste de péage ta wari minnu bɛ sara ye bi n'i ye polisi minnu bɛ jɔ sirakun na garde minnu bɛ jɔ sirakun na an bɛ kɛmɛ ni mugan minnu d'u ma Falaye kuma la a bɛ taa se fo miliyari ma e bolo e kelen ka kɛmɛ dɔ e kelen tɛ e ni ɲɔgɔnna joli bɛ tɛmɛ olu bɛ kɛmɛ di dɔ bɛ kɛmɛ fila di dɔ bɛ 1000 di tile kɔnɔ n'i y'a dɔw fara ɲɔgɔn kan kalo kɔnɔ Falaye nka n'i taara olu yɛrɛ sigiyɔrɔ lajɛ Bɔberekeni Birikini nɛgɛjalanin dɔ u sigilen don ka bugutufa dɔ guwanin dɔ kunna yɛrɛ o yɛrɛ kuma dɔ la tile bɛ bɔ o la yɛrɛ sigiyɔrɔ ɲɛnama foyi tɛ olu yɛrɛ bolo nka u bɛ min sɔrɔ a ka ca ni a darawuli baraka ka bon i t'a mɛn u da don kelen da kelen an bɛ ka wari min sɔrɔ nin ye an k'a kɛ ka ɲɛnɛwali dɔ kɛ an sigiyɔrɔ ka ɲɛ an ka baarakɛyɔrɔ ka ɲɛ olu ka sira foyi tɛ o la o ye jamana ka baara ye nka n'a fɔra ko k'a don a bɛrɛ la i n'a fɔ wari min sigira sen kan bi Falaye ko digitalisation mun y'a gɛlɛya a bɛ fɔ anw de ɲɛna fanga ta ye 3000 ye anw da ye 600 ye dɛ min da ka di la yɛrɛ t'i ɲɛna ta i b'a mɛn an ka finitigiw de da u ka fɛn in filɛ nin ye taa sara taa i ka taa kɛ Orange Money na n tɛ i bɛ se ka 1500 da ou bien 1000 francs Falaye jumɛn min kɛ sirabaw kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sigidaw la bɔlɔnkɔnɔnaw la kalankɛyɔrɔw la dɔgɔtɔrɔsow la tribunaliw la mairies kɔnɔna na mun bɛ ka an sɛgɛn mun bɛ ka an tɔɔrɔ
an yɛrɛ de kɛlen no an yɛrɛ ma jugu ye bɛɛ lajɛlen ko ko ɲuman ka ɲi waleya ɲuman fɔli bɛ bɛɛ da kɔnɔ nka a la tiimetɔ maaw bolo a ka ca ka olu kunna olu kan'a kɛ nka olu ka se k'u sago sɔrɔ o degun de bɛ yen bi n'o tɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan a bɛ ka nɔ bɔ wa n'an sɔnna a bɛ nɔ wɛrɛ bɔ min ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye. Kiri bunakun kan n y'a f'i ɲɛna yan ntɛnɛn tɛmɛnen n ko cour d'appel ale kɔnɔna na tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don ko min ye chambre criminelle ye ka bɔ pôle économique et financier maaw olu yɔrɔ baara in bɛ tali kɛ mun na sɛbɛnnikɔrɔ burama tile a fɔra sa ko ka minɛnw ɲini kɛlɛkɛminɛn ni pankuru ko k'o di mali wolomasiri tabaw ma kiiri in ye kalo 3 kɛ maa 18 o de nɔ minɛlen don kiiri in bunakun kan min ye ko ye k'a sera a kuncɛyɔrɔ la han bi ni ala sɔnna ma a maa 18 bɛɛ lajɛlen u na u ta n'u bila dɔn sɛbɛnkura minnu nana mun b'olu kɔnɔ olu ye mun fɔ o dira sonadonbaw ma bi sɔgɔmada in na sa a yirala k'a fɔ n'o ye juma ye marisi kalo tile 27 ko jaabi bɛ bi ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 10 ye fala ye kiiri min daminɛna marisi kalo desanburu kalo tile 22 san 2025 k'a sera a kuncɛyɔrɔ la kalo 3 kɔfɛ maa 18 min minɛna ni wolomasiri tabaw b'a la u ka ɲɛmaabaw minisiri kɔrɔw ni premier minisiri kɔrɔw jɔyɔrɔbatigiw k'u nɔ minɛna kun jumɛn de la dunko juguya ni yuruguyurugu wari bayɛlɛmali ka jamana nafolo ta ani ka wari nɔgɔlen ta k'o jɛya ni jamana nafolo ye k'o ɲaami ɲɔgɔn na ka t'o kɛ jamana ka sannikɛ siraw ye min ye baaraw ye sa ko olu kɛra sira minnu fɛ k'a si ma taa sugubulon min sigilen an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni san 2015 san ye jamana ale ye sanni kɛ jɔnni fɛ Afrique du Sud kaw ka baarakɛlaw jɛkulu dɔ n'o bɛ maramafɛnw feere a fɔ ma ko paramutu ale fana ale ni dɔwɛrɛ fana bɛ yen n'o ye embrayer ye o ye Brésil kaw ka fɛn ye fala ye blindé carton min ye avion cloué au sol o waati fɛn minnu kɛra o kɔnɔna na ko o de kɔlɔlɔ filɛ nin ye maa min bɛ yen n'o bɛ nɔminɛli kɛ jamana tɔgɔ la ale tun y'a yira sa ko san 10 kaso fala ye maa 13 min yera kiiri kɛnɛ ka 18 na ko k'olu bila san 10 kaso la o kɔfɛ tɔ minnu bɛ yen n'o ye maa 5 ye n'olu ma ye kɛnɛ ka fala ye ko si kaso banbali pewu ko k'o ta k'o ɲɛsin olu ma maa min bɛ yen n'ale bɛ jamana ka hakɛw fana jate n'o ye comptabilité de l'État ye ale ko sefa wari miliyari 18 ko k'o sara jamana ye koyi miliyari 11 o ye paramutu ale ye min ye miliyari 7 buruburu 4 o ye embrayer an ye min tiɲɛna jamana ye o la ko n'i y'olu 2 fara ɲɔgɔn kan sa o ye miliyari 18 ye jamana tɔgɔla ale y'o ɲini ko k'o di ale ma min ye parti civil ale fana y'a yira sa ko sɛbɛn wari miliyari 15 ko k'o sara degun min donna jamana kun sugubulon 2 in na yaasa ka se ka ko ta n'u bila dɔ fala ye nɔminɛli bɛna kɛ cogo di jaabi bɛna kɛ cogo di procureur ni contentieux ka taa fara parti civil ale ni min ye pôle économique ɲɛmaa ma olu ni maa minnu bɛ yen n'o de maa 18 ye u bɛɛ lajɛlen n'u ta n'u bila dɔn bi ala ni magistrat Samba Tambura ale bɛna yiri feere da ye jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu binna marisi kalo ale tile 26 san 1991 san taa sibila ni miiri ni hakilina jigi premier ministre a y'o kuma fɔ k'a bɛ maa hakilila jigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ y'a o nali la degun minnu yera bɛɛ y'a kɔnɔ o la furakɛliw baaraw olu de bɛ senna bi yaasa minnu bɛ yen n'olu ɲɛna la ka se ka olu sangalamati ka baara kɛ ni o ye premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko min ye majɛw latilenni o ye diyagoya ye o de la jamana ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko ka kuma di maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka na ka kuma ka fɛɛrɛw sigi sen kan a ko ko assise kɛr'o la maaw nana ka kuma fɛɛrɛ ni dabali minnu sɔrɔl'o la o kɛra min ye furancɛla fanga yɛrɛ taabolo ye ko jaabi minnu fana sɔrɔla sa n'o o ye kuma ɲɔgɔnya jaabiw ye olu bɛ ka se ka kɛ ka baara kɛ bi fɛɛrɛ fana sigilen no sen kan sa malikura yɛrɛ ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma o layɛlɛmani o baaraw bɛ sen na min ye Ablaye Mayiga ye a ko Mali yɛrɛ ka lakurakurali ka se ka senkura sigi sen kan k'o bɛ ka kɛ ka ɲɛ ko nka ko foli ka kɛ malidenw ye maliden minnu sɔnna ka muɲu kɛ ka sabali kɛ
yaasa jamana yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bi degun minnu bɛ ka ta ka na don o don n'a dugusajɛ ko ka se k'u hakili to la a ko malikura ko kɔni a tɛ taa fiyewu ni politiki fɛɛrɛw tɛ hakilina jiginna sa a y'a yira ko bɛɛ lajɛlen kan ka sɔn k'i yɛrɛ di min ye nin baara in ye ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ye Ablaye ye ale kɔni ye yiri feere da ka taasibila kɛ Asimi tɔgɔ la Nfamara Berete ale tun bɛ kɛnɛ ka ye a ye min sɔrɔ an ka jɛka o filɛ. Samba 1991 marsi kalo wulikajɔ bɛ to malidenw hakili la kudayi baw maa caman de joli bɔnna yaasa bɛɛ fanga démocratie ka se ka na an ka jamana kɔnɔ o de la an ka jamana ɲɛmayaso ye 26 marsi la ɲɛnamaya jamanakuntigi tɔgɔ la an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga a ye wulikajɔ kɛ ka taa Seydou Sow tɔgɔ la rond-point monument des martyrs la ni ka ladala ko la ka filɛri ta k'a bila cɛbaw ni musobaw dayɔrɔ la minnu tora Mali ko la o wale min b'a sɛbɛntɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ani malidenw bɛɛ lajɛlen hakili bɛ fore ninnu na. Ni kɛnɛba in kan an ka jamana gouvernement maaw jamana wɛrɛ minnu lasigidenw b'an ka jamana kɔnɔ lakɔlidenw ka jɛkulu fɔlɔ INOM tɔndenw ni a lapasa jɛkulu kulu min bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa hakili ka to feerew la nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni tasibila kɛnɛ in kan 17 mars la écoleden dɔw bugɔra fo ka dɔw faga ne anw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ b'o la n'o ye Abdul Karim Kamara ye Di Cabral ne yɛrɛ tun b'o la Rokia Kuyate lycée de jeune fille secrétaire général sisan a nana ye sisan vraiment kow tɛ ka ɲa fɛn min ka di malidenw ye o tɛ ka kɛ fo an tɔɔrɔla quoi donc jamanadenw wulila sisan k'u ka nisɔngoya yira o nisɔngoya in de sen fɛ o de nana ni nin ye ka mɔgɔw bugɔ ka mɔgɔw faga denmisɛnnin fitinin caman de sara la olu ka vie kɛra i n'a fɔ une symphonie inachevée u ka diɲɛlatigɛ danna sira la quoi o de nana ni 26 mars nin ye o de la sisan 26 mars an tɛ se ka ɲinɛ a kɔ komi an tɛ ɲinɛ 17 mars kɔ cogo min. Basi bɔnna dɔw sara dɔw ka baara tiɲɛna dɔw ka nafolo tiɲɛna n'a fɔra k'a fɔ mɔgɔw de sara walasa a se ka kuma ka labila hakilina ka labila k'a fɔ anw ala ye si di kɛnɛden ma anw kan ka ko kɛ de anw man kan ka suɲɛli kɛ anw man kan ka namara kɛ anw kan ka sira ala ɲɛ ka miiri k'a fɔ dɔw de tagara n'a ye démocratie nin sɔrɔ an man kan ka kulonkɛ kɛ an bɛɛ k'an ŋɛnɛ kɛ kelen ka jamana jɔ. An tun nimisala fɔlɔ k'a fɔ an ye bɔra kɛlɛ mun kama k'a ma ɲɛ mais bi bi in na bi an ka bɔli a ye an fa an ka bana a y'an fa parce que ka sababu kɛ mun ye a kun bɔra bi bɛɛ b'a dɔn bi malidenw ko n'a fɔra ko Mali bi bɛɛ Mali kɛra malidenw ta ye Mali bɛ malidenw sago la bi et puis Mali fana malidenw mana min fɔ bi jamana ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna u b'o de ta o de sago ma vraiment an bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. An bɛ fɛlɛ kɛ cogoya bɛɛ surtout an sunnen bi Seydou Patrice Dambele an bɛ olu ka sira kan n'o ye Cabral ka mɔgɔw ye an b'olu ka sira kan k'u ka taamaserew ta ni olu ye espérance minnu sɔrɔ kɛlɛw kɔnɔna na an bɛ k'olu espérance bénéfice o la sini ma don n'a nataw la an fana ka kɛ maa ye minnu fana b'a langale an fana dɔgɔninw ye an fana denw ye o de y'a kɛ an b'a sira kan i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ fɔ terme dɔ bɛ a bɛ fɔ ko la lutte continue kɛlɛ bɛ continuer ka taa kɛlɛ tɛ ban bi Cabral tɛ yen a ka cɛdenw bɛ yen Cabral bɔra yen sisan i ka dɔn k'a fɔ a ka cɛdenw o fana bɛ bɔ yen an fana bɛ bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na. 26 mars taasibila don hakililajigi don san 35 o tɛ tile 35 ye Musa ka fanga binnen kɔfɛ wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra malidenw fɛ a baara a yera waleya ɲuman don min ye miiriya ɲuman don nka latileli a n'a labaarali o de ye degun sɔrɔ san 30 in tiɲɛ don Mali jamana ale ye degun caman sɔrɔ Musa fanga binnen kɔfɛ k'a sababuya kɛ bɛɛ y'a yɛrɛ faamuyabaliya a n'a baara kɛcogo ye bi maaw b'u bolo sinsin min kan o ye kanabila ye ani bɛrɛbɛrɛli tɔn cayali yɛlɛmaba minnu fana sera ka ye ani degun minnu yera kalataw k'olu sigi sen kan waati dɔw la min ye kunnafonidilaw ye k'olu caman sigi
marabolo dɔgɔtɔrɔso kalanso k'olu caman fana sigi an ka jamana kɔrɔ min ye mara kamabɔli ye k'o baaraw k'olu sinsin a bɛ se k'i bolo da fɛn minnu ka bi farafinna an fanfɛ bolo fɛ Mali ka démocratie la a kun kɛra manamani ye bi caman bolo an ta kɛra ko ndole ka sigidoloya min ye jamana ye a kun ye ɲɛtaa sɔrɔ nka a tilara ka na degun caman sɔrɔ k'a sababuya kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ni politiki yɛrɛ kow kɛcogo ye an ka jamana kɔnɔ mara ale kɛcogo min ye san 2021 k'a daminɛ o la na se nin waati ma yɛlɛmabaw kɔni kuma fɔlen don maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye démocratie maaw ye u caman kɔni y'a yira sa k'olu kun ye hakɛ minnu sɔrɔ ko dɔ bɔra olu la bɛrɛbɛrɛli tɔnw tɛ yen bi tɔn belebeleba minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ Musa Bini kɛ politiki tɔn olu fana bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin waati in na yaasa ka se ka ko ta sira kura kan a yɛrɛ sa ko ka yɛlɛma kɛ jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ maa minnu ye degun sɔrɔ mars kalo ale kɔnɔna na olu y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don sen kan u ka maaw bɛ ka ta bɛrɛ la wa olu ye Musa Bin kɛlɛ min kɛ a nimisa kisɛ kelen t'u la hali n'o y'a sɔrɔ ko caman bɛ yen o ma kɛ u sago ye nka jamana a bɛ ka taa sira min fɛ o kɔni bɛ ka k'olu hakilina ye bi na olu ka miirina n'u ka jɔrɔna ye min ye yaasa u ka maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni kun ye degun sɔrɔ n'olu caman furakɛra hakili ka to kɛ olu la miirina ka se ka jigin olu la min ye nin don in ye a ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna na o la sa minisiri min bɛ seko ni dɔnko ni dunanjigisogo kunna pyramide de souvenir la ale ye baro sigi kɛ ye kunungo n'o ye alamisa ye mars kalo tile 26 san 2026 ka kɛ ni don in yɛrɛ ɲɛnɛmayali ye kɛnɛ ka ye sa minisiriw caman tun bɛ sanayɛlɛ kalanso minisiri n'o ye Burema Kansa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan minisiri min bɛ bɔlɔlɔ siraw ni kunnafonidiko kunna ni bɔlɔlɔ sira caridi an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Alhamdu Agi Iliyɛni ale tun bɛ yen minisiri Mamu Dafe ale yɛrɛ fana tun bɛ yen min ye Jɛnɛba Sanogo ye n'a bɛ jaralakaw ka sigi la muso ni du denbaya minisiri ka taa fara Bamariam kan ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Tangara nɔ ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la baabu ye tali kɛ mun na sa o ye maanifinw ka lakana yɛlɛmaba min bɛ ka kɛ bi ka kɛ ni subahana mansinw ye mara bɛ se ka kɛ cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na k'a daminɛ san 2012 la an ye degun minnu sɔrɔ Famara Berete ale tun b'o kɛnɛ fana kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. An ka jamana jɔnjɔn hymne national bamanankan na o de kɛra ka kɛnɛ in dayɛlɛ kɛnɛ mun bɛ tali kɛ 26 mars 1991 journée des martyrs maa minnu ni tora bɛjɛ fanga la natili la an ka jamana kɔnɔ ka tasi bila kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka ɲɛsin u ma an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso ka fara a ka cakɛda pyramide de souvenir ani kalanko minisiriso ani minisiriso wɛrɛw olu de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka nin kɛnɛba sigi. Bidon ye donba ye Mali kɔnɔ an balimakɛ n'a balimamuso minnu tora la an nalen bɛ ka na tasi bila k'u ye san o san an ka seko ni dɔnko cakɛda bɛ colloque dɔ organiser ani enseignement supérieur ani ministre damadɔ pour que hakili jagabɔ ka kɛ dɔnnibaaw bɛ wele kalanbaaw bɛ wele pour que an kana hakili jigin kɛ an ka jamana lajɛ an ka hakilinaw falen falen pour que cogo min na an malikura ko bɛ se ka sabati cogo min na comme jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye Mali kura fo maliden kura ka sabati donc Mali bɛ se ka sabati cogo min na vraiment an nalen bɛ hakilina falen kɛ Mali kura ɲɛtasira kow kan an hakili jigin kɔrɔlenw na ka foli bila a fɔ vraiment jamana mana taa nin cogo la an kan ka sigi ka kuma an kan ka sigi ka hakilina falen kɛ jamana mago bɛ cɛ la a mago bɛ muso la an mago bɛ denmisɛnninw na an mago bɛ an ka sufilankaw la pour que an bɛɛ ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ an ka hakilinaw n'an ka tabiyaw an bɛ se ka segin an ka kɔrɔlenw ma cogo min na. Kalata kɔfɛ mankan minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ san 2012 kɔfɛ an kan ka kalan minnu sɔrɔ o kɔnɔ ani o kɔfɛ wulikajɔw kan ka kɛ cogo min na an kana bin dingɛnw kɔnɔ ka sanga ni diɲɛ lahala kuraw ye o de kɛra nin baroda nafama in kumakun ye baro mun laɲɛnɛmayara karamɔgɔ jolenbaw fɛ ka ɲɛsin maakɔrɔ ni fifinakaw ma hakaja kalandenw fili minnu kɛra gale an kana bi o ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ ka malikura sira bɔ malikura mun bɛ sigi bɛn ni keleya ni basigi kan. N'i y'a ye an bɛ nin kɛnɛ kan bi c'est que 26 mars de kɛra ni 26 mars tun tɛ kɛ pyramide de souvenir tun tɛ kɛ an bɛ kɛnɛ min fana kan nin ye o kɛnɛ fana tun tɛ kɛ donc a bɛ jubaju ye 26 mars de ye an bɛ ɲɔgɔn lajɛ min na bi an ye chercheur ninnu comité scientifique k'i sigi k'i miiri awa
Mali bɛ dakun jumɛn na bi an bɛ kabili 2012 an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛya ni sisan a furaw bɛ sɔrɔ cogo di an y'a miiri k'a fɔ hadamadenya o sen b'a la mais bi fana fala ye min ye diripa ye ale ni wolomasiri tabaw ka baarakɛ yɔrɔ tɔw u jɛra sa ka ja min bɔ ja in maa caman ye ja in fo sabula u tun bolo u soma dɔw u limana dɔw kɔni olu ye sanga sigi u tɔgɔ la ka ban nka min ye ja bɔlen a y'u hakili sigi wa a y'a yir'u la fa k'a fɔ ko armée bɛ min f'u ye kuma caman k'o de ye tiɲɛ ye olu ti maa fa u b'i minɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛw kɛ ni i kan ka labila ni nɔ tɛ ko la i bɛ labila o la sa ja in an kun ye fan dɔ lajɛ a la sɔgɔmada in na tuguni an bɛna hakilina jigi kɛ maaw ka se ka fan wɛrɛw ye a la maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Bamajɔ ni Wawalekɛbaw dɛmɛ ni kɔkɔrɔdonni na kosɛbɛ u yɛrɛ ka a kuma ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu. U nana min kɛ u ko k'u mago marifaw la n ko sisan kɔni Ala sɔnna a ma n ko marifaw bɛ sɔrɔ u ye 5 millions di u ye 5 millions di ne donna carré kɔnɔ fo Segu ka jigi Segu ka tila ka mobili taa Segu tuguni fo Bamakɔ yan a ye kalasiw san ka marifaw emballé k'a kɛ saki finman belebeleba dɔ kɔnɔ a y'a faamu k'u wele a ye n ka moto bila ka na n ka awjini o y'a sɔrɔ n ye mobili de ta ka na Bamakɔ yan n ye n ka moto minɛ ka saki ta ka saki bila moto kan san kɔni kɛ n kun da Segu kan ni sera pɔsu mun na n b'o pɔsu dévier don dɔ u ko k'an ka taa attaquer la an taara an ma o don an ye accident kɛ Zanjɛbugu an tun bɛ ka taa Zanjɛbugu o don an ma taa attaquer la bilen an yɛrɛ ka moto kelen tiɲɛna accident in na an y'o bila yen an segira don dɔ o ye ne ci ko ne ka taa Zanjɛbugu ne k'a lajɛ ni faamaw bɛ yen ni faamaw bɛ yen ko ne ka taa ne ka na f'u ye ne taara tile fɔlɔ ne y'a lajɛ ne y'a sɔrɔ faamaw bɛ yen ne segira o dugujɛ ne tilala ka segin ka taa ko ne ka bilaw ɲɛ k'u bɛna taa yɔrɔ in attaquer o don ko ne ka bilaw ɲɛ ne bilala o ɲɛ ka taa ko ne ka n jija ka se 18 heures waati ne fana sera yen 18 heures waati ja ne taara yen dɔw ye ne o sigara ne la tebini ne taara don fɔlɔ min na ne sera yen o dugujɛ ne minɛna yani ni ko nga daminɛ yani jihadisme ye ko ka daminɛ an kun bɛ lafiya la an kun bɛ hɛrɛ la mais depuis jihadisme ko daminɛ na fo ne dɔnna na ne ma hɛrɛ fo ye ɲɛ la ka sɔrɔ yani jihadisme ko ka daminɛ walima yani ne ka dɔ la hɛrɛ ba de kun bɛ yen i bɛ sɛnɛ kɛ ne bɛ sɛnɛ kɛ n sago la ne bɛ bagan mara n sago la ne bɛ julaya kɛ n sago la i bɛ bɔ yan ka taa Bamakɔ tɔɔrɔ foyi tɛ yen yɔrɔ yɔrɔ min ka di i bɛ taa tɔɔrɔ foyi tɛ yen mais vraiment bi u ka tɔɔrɔ bɛ fan bɛɛ fɛ. mɔgɔ juguni k'i minɛ donc n bɛ ɲini dɔrɔn o ye ka yafa ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ ka yafa ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ ne fa ye cɛkɔrɔba ye san 70 ni dɔɔnin ne bamuso yɛrɛ tɛ balo la ne fa bɛ an ka village la si foyi tɛ yen bi ni fa tɛ yen ni ba tɛ yen ni muso tɛ yen ni den tɛ ni tɔɔrɔ ani ɲani
n bɛ se k'a fɔ walahi n ti yafa u ma mais n ka yafa ɲini maliyɛn denw bɛɛ fɛ n bɛ yafa ɲini maliyɛn denw bɛɛ fɛ maliyɛn denw bɛɛ ka yafa n ma ne ni tɔɔrɔ ne ni ɲani n ma foyi sɔrɔ a la ni ɲani tɔɔrɔ tɛ wa hali a bɛ maa min kɔnɔ k'a kɛ n b'i ladi foyi tɛ sɔrɔ a la ni tɔɔrɔ ni ɲani tɛ ne kɔni ma foyi sɔrɔ a la ni tɔɔrɔ ni ɲani tɛ n yɛrɛ kɔni n bɛ se ka kuma ni n yɛrɛ ye. Ka ni waati na sa Bamancoya ni ka wale kɛba maa fila olu kɔni taara don baarakaw fɛ an sɔngɔ marabolo la ni kalo in tile 25 mugu u y'o ci waati min ni duguden bɛɛ lajɛlen bolila ka don u ka so kɔnɔ jagokɛla dɔ bɛ u y'ale bolo minɛnw bɛɛ lajɛlen daraki a la ka taa ni o ye maa kɔni ma jogo maa ni ma to waleya in senfɛ motikaw y'a yira sa ko ni kɔni kabini mars kalo tile 20 olu bɛ dibi la min ye kuranko dɛsɛ kɔni o bɛ olu fɛ ni waati na u ka énergie maaw y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni o de banna dugudenw kɔni y'a yira sa kɔni bi na kɔni olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka baara fosi kɛ sabula taji ko dɛsɛ y'a ye o sababu ye gawokaw fɛ fana sogo ale sɔngɔ yɛlɛla ye kosɛbɛ sogo sɔngɔ yɛlɛ in min ye sogo koloma ye o kɛra 700 ye sogo ale buma o kɛra 800 ye gawokaw ka feereli jɛkulu n'o ye busew ka tɔn ye olu de kɔni jɛra sa ka ni sɔngɔ ninnu sigi sabula ko bagan yɛrɛ tɛ ka ye yaasa u ka se ka tɔnɔ sɔrɔ olu fana bɛnna ka nin sigi sa k'a fɔ dugudenw bɛɛ lajɛlen ye maa caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni musaka t'u bolo nin waati in na jura ninnu yɛrɛ y'a yira k'u fana bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ɲɛmaaw ka se ka bɔ ko in kalama min ye mayinakaw fɛ ye ko taji tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la fiyewu taji feerelaw olu yɛrɛ kɔni de bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka taji sɔrɔ cogo min na k'a feere 200 ani 50 Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na fana min ye taji kɔni ye a bɛ ka fɔ a bɛ ka don nka min ye yɔrɔ caman ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye gasoil kɔni ye ale tɛ ka ye ɲɛna yen kosɛbɛ min ye mayinakaw ka yɔrɔ la sa u y'a yira sa ko 20 litres bouton kɔni o sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ waati na sa sɔngɔ yɛlɛma in n'o ye taji sɔngɔ yɛlɛma in ye o fana nana feerefɛnw sɔngɔ bɛɛ lajɛlen yɛlɛma tulobu dɔ min tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ 2000 ani 3000 la o taara yɛrɛ sɔrɔ 20,000 na bi u y'a yira sa ko ni degun kɔni bɛna boli feerefɛnw bɛɛ lajɛlen kan olu ka marabolo ale kɔnɔna na silamɛ diinɛtɔn minnu bɛ yen ale ni kerecɛn diinɛtɔnw olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ yan ni diinɛtigi ni kabilatigiw jɛrɛ belebele k'o daminɛ yaasa cɛncɛn fo ka jamana bɛ se ka bɛn ni kelenya sabati cogo min miirina in ale bɔra baɲumankatɔn min na sa o ye initiative for peace maaw ye musaka ale bɔra catholique relief ale kunna yaasa ni diinɛ batotikɛlaw ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na évêques sa olu kɔni bɔra Burkinakaw fɛ yen Ghana Côte d'Ivoire Sénégal ani Niger ni Mali olu bɛɛ lajɛlen nana Bamako yɛrɛ archevêque ba n'o ye Monseigneur Robert Cissé ale b'a kɛnɛ kan n'ale conférence épiscopale ɲɛmaa ye min ye Jonas Dambele ye délégué général AGNPN ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ka taa fara Ousmane Chérif Madani Aidara silamɛ diinɛ maaw ka tɔn ɲɛmaaba ale ka maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan ministre bɛ diinɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan jɛrɛ in sa a kɛra barosigiba ye barosigi min ni diinɛ ɲɛmaaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilina jagabɔ kɛ a ko kɛnɛ kan jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaaba n'o Monseigneur Alexandre Bazier ye ale ye ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛn ni kelenya diinɛ taabolo bɛɛ lajɛlen kan k'o k'a ka hakilina ye k'o k'a ka baarakɛbolo ye yaasa lafiya bɛ don cogo min silamɛ diinɛ kerecɛn diinɛ tabiyatigi wɛrɛw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ ko bɛn ni kelenya de sabatili o de ka ɲi kosɛbɛ basigi a ɲuman bɛ sɔrɔ o la baara ninnu kan ka kuncɛ bi ni Ala sɔnna ma Bamako ale kɔnɔna na AES jamanaw ko yalama u bɛna bakiw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye wa Niger ka maa minnu bɛ yen n'o olu bɛ olu ka jamana baki ko kunna n'o ye kilasi 12nan ɲɔgɔndan ye ale nana taamana Mali la yan Mali minisiri bɛ kalanko kunna n'o ye Dr Amadou Sisavane a n'o ye ɲɔgɔn ye min ye professeur Tidjani Alu Adamu DJ ye a y'a yira sa k'a fɔ baki bɛ kɛ cogo min na olu fɛ a n'a bɛ kɛ Mali la cogo min na olu tɛ kelen ye Mali kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi k'o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye sabula sɔnɔgɔyaw bɛ o la denmisɛnw bɛ se ka ko faamuya o la ale ni ɲɔgɔndan in yɛrɛ kɛcogo n'a labɛn cogo Mali bɛ k'a kɛ cogo min a bolo bi o kan ka ɲɛ kosɛbɛ o la sa Mali minisiri n'o ye Amadou Sisavane o ko nin ko in bɛ cogo min na tan u k'a lajɛ sa jamana saba in ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma Burkinakaw fana ka wele lajɛ nata la yaasa cogo min na u se ka baara kɛ cogo min na diɲɛ seleke naani maa ma falenba min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi ni ale kan ka baara kan ka bɛn pewu jo sariyaw la kɔlɔsili ma Mali kɔnɔna na ale ye sɛbɛn bɔ k'a bin hokumu kɔnɔna na sa min ye Mali minisiri min bɛ sariya ko kunna Mamadou Kasoge ale kɔni y'a yira sa ko min ye expert indépendant ka jaabi ninnu a se tɛ golo kan
fɔlɔ ale yɛrɛ bɛ ka fɛn minnu fɔ a tɛna Bamakɔ ya ka olu lajɛ a n'olu tɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a tɛ ka fosi fɔ sɛbɛn minnu ni hakilina minnu bɛ a la n'a bɛ ka baara minnu fɔ a b'u ta bɔlɔlɔ siraw ni fɛnw de fɛ ka kibaruyaw cari k'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa fɔ k'o ye Mali ye min ye Mamadu Kasoge ye a ko k'a ma jɛ ni baara in kɛcogo ye cogoya si la sabula baara min bɛ Mali kɔnɔ bi o ye ka bɛn ni kelenya k'o sinsin min ye lakana ye k'o sabati wolomasiri taba bɛ wulikajɔ ni baara min na bi o bɛ ka kɛ josariyaw hukumu kɔnɔna na wa min ye bingalibaliyaw ale ni maaninfinw ni k'o kisi o baara de bɛ sen na kosɛbɛ waleya sigira sen kan a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛliw ni bɛnw ni ɲininiw kɔnɔna na a y'a yira sa ko min ye sɛbɛn in kɔnɔna na fana bɛɛ ya ko kuma bɛ a la ale bolo bi fɛɛrɛ minnu bɛ sigilen don Mali la sa olu kɔni bɛ ka bɛrɛ sigi yaasa min ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye o hakɛ bɛ se ka dɔn cogo min u bɛ se ka bila kuru kelen kɔnɔna na cogo min na min ye kanabila ni kibaruyadiw ye ale ni baaraw kɛcogo ye Mamadu Kasoge y'a yira sa k'a fɔ ko o fana baaraw bɛ sen na a kɔni y'a yira ko Mali ye seba minnu kɛ Mali ye waleyaba minnu kɛ Mali bɛ ka cɛsiri minnu kɛ yaasa bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kama bɛ na cogo min na ko ɲinakɛlen don o kɔ bɛn sɛbɛn min lawaleyalen don ale ni observateur minnu sigira k'o si tɛ maa kofɔlen ka sɛbɛn kɔnɔna na Kasoge y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ŋaniya b'a la k'a fɔ diɲɛ seleke naani ka maa ɲini maa min n'o o ye maa jɛlen maa tilennen n'a bɛna baara kɛ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a donfan n'a bɔfanw n'a taayɔrɔw bɛɛ lajɛlen dɔn yaasa a ka baara yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na o ka fisa maa sugandilen maa min bɛ to diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka jalatigɛli kɛ Mali ale kunkankow la n'an bɔra yen an bɛ taa Alimaɲikaw fɛ yen Mali lasigiden min bɛ Alimaɲi bi na o ye Sheikh Mamadou Cherifu Keyita ye ale yɛrɛ y'a ka bisimilali sɛbɛn di Alimaɲikaw ka jamana ɲɛmaa ma Berlɛnkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale yɛrɛ kɔni kan ka sigi Alimaɲi nka min ye a ka lasigiden sɛbɛn ye sa yɔrɔ wɛrɛw bɛ a ka mara kɔnɔna na Felani b'o la ka kɛrɛnkɛrɛn fana min ye Alimaɲi kɛrɛfɛ jamana dɔw olu fana bɛ o la maa kofɔlen kɔni taara sa jamanakuntigi Asimi tɔgɔ la a ka bisimilali sɛbɛn k'o ta k'o di Alimaɲi jamana ɲɛmaaw ma yaasa u bɛ se k'a lakodɔn cogo min a ka se ka sigi baara kɛ Alimaɲi yɛrɛ fana y'a yira sa k'a fɔ Mali ni olu ka bolo ɲɔgɔnma tɛ bila ko ye o lasigiden ni tɔw bisimila cogo tɛ kelen ye sabula baara ɲɔgɔnyaw bɛ yen degun kɛra cogo o cogo Alimaɲi jamana ale tɛna se k'i kɔ don Mali la wa min ye Sheikh Mohamed Cherifu ye ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a bɛ se k'i sigi k'a ka baaraw kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ a bɛ Alimaɲi cogo min na a bɛ se ka kɛ Felani fana o cogoya la ni Lamini jamana tɔ minnu b'a ka yamaruya kɔnɔna na u ka sɔrɔ k'a fɔ sa a ka maa minnu n'a n'olu nana ɲɔgɔn fɛ min ye Alimaɲi minisiri min bɛ u ka jamana cɛ sira yɛrɛ bɔ kunna u ka se ka i ɲɛda olu kan baara tɔw olu ka se ka latɛmɛ cogo min na minisiri Ablaye Diop Bamakɔ kɔnɔna na yan ale ye Union Africaine maa falen kɛrɛnkɛrɛnnen min sugandilen don ka bila cɛncɛn fo ka jamanaw kunna n'o ye Awa Ahmed Yusufu ye ale kɔni nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ baara minnu bolo dalen don a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union Africaine tɔgɔ la a y'a yira sa k'a fɔ a yɛrɛ nana Mali min kɔnɔna na tan a diyagoyalen don min ye cɛncɛn fo ka jamanaw ye olu bɛ ka baara minnu kɛ bi hakilina minnu bɛ u la olu k'aw ta k'o don bɛrɛ la misayɛli ale ka baaraw olu tɛna kɛ cogoya si la ka fɛn kura sigi sen kan koyi jamanaw bɛ ka min laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya AES jamanaw yɛrɛ bɛ ka mun laɲini u na baara ko la maa kofɔlen a bisimilala Mali la cogo min na a kan ka taa Burkina ani Niger o cogoya kelen na Ablaye Diop kɔni y'a yira la sa k'a fɔ a nana ni hakilina min ye olu ka ɲi o bɛ tali kɛ farafinna ka kelenya o ɲɛ t'a la o bɛ tali kɛ degunba minnu bɛ bi yɛlɛmaba minnu bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi a bɛ tali kɛ olu bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na min ye CDM maaw ye olu ye barosigi kɛ barosigi min senfɛ sa min ye numérow ye u ye olu yira maaw la numéro in kɛra barosigi senfɛ barosigi min ni CDM ale ni RPPM ka taa se u dɛmɛbaga jɛkulu ma sa t'a dɔn u b'a fɛ ka fɛn mun sigi sen kan n'o ye Malikura ɲɛda kura ye o baara hukumu kɔnɔna na sa ka se ka pavew ni fɛnw sigi Bamakɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen na o musakaw kan ka bila sira minnu fɛ u y'o ɲɛfɔli de kɛ kɛnɛ kan Famara Berete ale tun bɛ yen fasojɔ tɛ marabagaw dɔrɔn kungo ye jamana kɔnɔdenw fana kan k'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ faso baaraw la o hakilina de kɔnɔ collectif pour la défense des militaires CDM RPPM ka fara u dɛmɛbagaw kan u ye hakilina ta ko k'an ka sigida n'an ka bɔlɔnkɔnɔnaw lajɛya ka u cɛɲa ka ɲɛdakura d'u ma hakilina min bɛ wele bila maliden bɛɛ ma bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ɲɛdakura di an ka fasow ma o kadira de kɔnɔ ni kunnafoli kɛnɛ in sigira yaasa maaw bɛ se ka dɛmɛ kɛ nɛgɛjuru sira minnu fɛ ka t'olu daɲɛnɛmaya malidenw ni diɲɛmaa ye n'i ye o ta plus 223 minnu bɛ jamana ko kan n'o ye Mali ka indicatif ye donc i bɛ 75 54 77 77 hakɛ min b'a fɛ ka a bila donc i bɛ montant sɛbɛn ka bila ka taa donc Orange Money i bɛ jɛsi de kɛ
il be dièse kɛ ka 144 composé ka dièse kɛ. Bon, après il be 8 sɛbɛn. Ni 8 sɛbɛn il be étoile sɛbɛn. Ni tila étoile là, donc code mun y'a fɔ sisan n'o 73 79 63 o ye spécifiquement ou spécialement opération Mali Niedakura o ye ale ka numéro de ko code marchand. Ni tilalo la i be étoile kɛ tuguni ka montant sɛbɛn na i be étoile kɛ tuguni après i ka code secret mun be e yɛrɛ bolo ye i b'o fana sɛbɛn après ka dièse kɛ ka ok kɛ. Mauve monnaie o ye étoile ye 166 après be étoile kɛ ka 4 sɛbɛn ka étoile kɛ code marchand n'o ye 93 73 i b'o fana sɛbɛn ka étoile kɛ ka montant mun i b'a fɛ ka ci i b'o fana sɛbɛn après i bɛ étoile kɛ i ka code secret donc i b'a laban o de la ni tilala code secret la i bɛ dièse sɛbɛn ka ok kɛ. Warci siraw yirali kɛnɛ in kan ŋaniya yiraliw daminɛna bawo maa caman ka bɔ tɔnkulu wɔrɔw ani CDM tɔn kɔnɔ olu caman ye donbolo kɛ yaasa ka maaw galabu foni bɛɛ bɛ se k'i ka kɛta kɛ hakilina lawasali kama cogo min. Ni baara in kɔni na an bɛ CDM fo an ka baara kɔni bɛ kɛ ka CDM accompagner techniquement baaraw taabolo la ani an bɛ se ka conseil mun d'u ma baara cogoya la donc an ka dɛmɛ kɔni bɛ na k'o de ye nin ko kɔnɔ. Ka kɛ a ka ambassadeur ye ka kɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ye o ye ko ɲuman ye o ye bonyaba min dira ne ma donc o bonya ne b'a mesurer o baara n bɛ don a kɔnɔ ci min don a ka di ne ye ne ka don a la wa inshallah ne se ye fɛn o fɛn min ye n b'o kɛ mais n bɛ weleli bila maliyɛnw bɛɛ ye minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ bɛɛ ka wuli. N'Ala sɔnna ni n tɔɲɔgɔnw an bɛ Mali ɲɛta bara n'Ala sɔnna bon hakilina ye ka ɲi trop a bɛ diya ko fɔ ni dugu jɛra bana bɛ dɔgɔya et puis ni dugu jɛra fɛnɛ ni papiyew dara mobiliw ni moto ninnu a bɛɛ tiɲɛni bɛ dɔgɔya quoi parce que sira ka ɲi poussière bɛ dɔgɔya denmisɛnninw ka bana ni fɛnw bɛɛ a bɛɛ bɛ jɔ. A ma lɔnna k'a fɔ faso ɲɛda kura hakilina min bilala sen ka fasodenɲumanya lapasali kama wariti siraw yirali diɲɛmaa la o kɛnɛ dayɛlɛli kan an ka jɔnjɔn hymne national tasibila ka ɲɛsin maaw ma maa minnu nin tora fasoko la fo ka taa se ka jɔnjɔn ni maaw ma ka sabu kɛ u ka wulikajɔw ye o kɛra kɛnɛ in na waati belebeleba dɔw ye. Polisi so min bɛ Amdalayi ACI la n'o ye commissariat de l'ACI ye ale y'i bolo da siganama 2 ka mars kalo in ale tile 20 maa kofɔlen 2 in u kofɔra maa fɛ min ka moto tununa Amdalayi kɔnɔna na wulikajɔw la sa min ye Yusuf Kulubali ye n'ale ye ACI commissaire ye ale n'a ka brigade maaw olu ye wulikajɔ kɛ sa ka t'u bolo da maa kofɔlen ka Jikɔrɔ ni Parakaw fɛ yen Jakarta 2 in minnu sɛnna février kalo tile 14 ni tile 15 a taara ye kamalen ale ka so o la sa brigade maaw kɔni m'a bila dagirinda la u ye kamalen jaso ka na ni a ye ale n'a tɔɲɔgɔnkɛ ye n'o ye BT ye san 20 ale yɛrɛ BD san 19 u fila bɛɛ lajɛlen minɛna Jikɔrɔ ni Parakaw fɛ yen sigana kɔni b'u kan fo ka taa se nin waati ma wa u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni di tribunal tigilamaw ma sɛgɛsɛgɛli tɔw k'olu yakubaya yaasa ka se ka ɲɛdɔnni kɛ nin ko in na Yusuf Kulubali n'a ka polisilakaw sa k'u bɛ foni ta ka ɲɛsin u ka baarakɛlaw ma n'o ye brigade maaw ye wulikajɔ in ale kɛra contrôleur général de police Yusu Kone ka yamaruya kɔnɔna n'o ye polisi directeur ye ministre Dawudu ale ye laɲini min k'u fɛ maaw n'u bolo la kɔlɔsili o hukumu kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw an bɛ don o la sɔɔni sisan fala ye. Diɲɛ seleke naani tɔnba n'o ye ONU n'o b'a yira sa k'a fɔ ko jɔnya wale min sera ka ɲɛsin farafinna ko min don danbe tiɲɛni tɔn waleya don o la sa jamana 123 la jamana 3 kɔni olu yɛrɛ minɛ n'o ye États-Unis ni Israël ni Argentine olu ma sɔn ka u bolo kɔrɔta waleya in ye jamana 52 olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in ko a ma kɛ olu fɛla ye min ye nansarala jamanaw ye sa olu kɔni caman ma sɔn ka u bolo kɔrɔta ko in senfɛ
min ye jɛnsɛrɛkɛ naani ye a y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in na jate i n'a fɔ adamadenya halakili ani hadamadenya tiɲɛni ka dan sigi kɛ maanifinya la jɔnya wale minnu kɛra nansaralakaw fɛ ko a bɛ tali kɛ o la sɛbɛn in sa ale kan ka larawuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen n'olu kɔni tun bɛ ka nin baara in kɛ sa a kun n'u minɛnen don maa min fɛ sa o ye Gana ye jamana 123 kɔni olu y'a yira sa ko waleya in ko a bɛ se ka timɛ bi yaasa min ye farafinna ye a ka se ka bila a ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jɔnya waleya tɛmɛnen kɔfɛ Ibrahim Traoré n'o ye kapitɛni ye Burukinakaw fɛ yen olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don u yɛrɛ ka yɛrɛya don hukumu kɔnɔ ani fasoden ɲuman waleya kɔnɔna na a ko k'a b'a ɲini Burukinakaw fɛ u ka kɛ u yɛrɛ fɛnw fɛ waleya fɛn minnu bɛ dilan u yɛrɛ fɛ yen u ka olu don ba la don in nin kun y'a sigi ko sabanan ye Burukinakaw olu fɛ yen Côte d'Ivoire tasuma dɔ ye tiɲɛni kɛ mars kalo tile 24 a yɛrɛla sa k'a fɔ ko a kɔni kɛra min ye gazi dɔ o de senfɛ gazi ale kɔni yɔrɔ kɔni sa a ye so caman tiɲɛ Ajawi Kunbekaw olu fɛ yen Port-Boué ale masuruna na sa ko min ye du caman bɛ yen bi olu kɔni kɛra dundaw ma caman bɛ yen olu kɛra dundaw ye Côte d'Ivoire ale dugu in kɔnɔna na AES ni Togo jamana ka bolodi ɲɔgɔn ma kɔnɔna na min ye Togo ministre bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o ye Robert Dusse ale y'a yira kunun na sini ko min ye AES basigi ni lafiya kɔnɔna na k'o de da ka di farafinna tilebinfɛ jarabanaw la kosɛbɛ ko ni maa min kɔni y'a ɲini ka dankari kɛ AES la k'i sigilen tɛ ni ko ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na Marakaw ka service de renseignement maaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min senfɛ sa u y'a yira sa k'u ye lakɔlɔsili kɛ u ka dugukolo fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ min y'a to sa commissariat min bɛ yen n'o yɛrɛ bɛ ko bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye u ka jamana yɛrɛ ale ni Espagne polisiw ye sa k'u kɔni boloda maaw ka maa siganama dɔw minnu ye bamancɔri ni jugawale kɛbaw ye n'o bɛ État islamique ale ka yamaruya kɔnɔna na Espagne ale ni Maroc kɔni y'a yira sa ko ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni u y'u boloda u kan u ka service de renseignement k'u bɛna kibaruyaw di don nataw la Afrique du Sud ko min ye a jamana ɲɛmaa ye n'o ye Cyril Ramaphosa ye k'ale tɛna ye G7 o ka lajɛ la min kan ka kɛ juin kalo tile 15 n'a tile 17 nata n'a kan ka kɛ Evian Fransikaw fɛ yen u y'a yira sa ko min ye Amérique ye ale kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ko yaasa min ye Cyril Ramaphosa n'ale Afrique du Sud jamanakuntigi ye k'a kana wele kɛnɛ in kan wa Faransi k'o taara o sira fɛ Afrique du Sud yɛrɛ ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maaw olu ye o dantigɛ bɛɛ lajɛlen ye dɔnkilidala bɛ Fransikaw fɛ ni rappeur dɔ n'a fɔ ma ko Maître James ko ale minɛna k'a bila min ye polisilakaw ka bolo kan nin waati in na warima yɛlɛma ale ni bingalijɛkulu u ka a yira o ko dɔ la sigana kɛra la min ye u ka parquet national bɛ n'o bɛ anticriminalité kunna sa o y'a yira sa ko ka sɛgɛsɛgɛliw k'olu bonya Ukraine ni ale ka kɛlɛ in hukumu kɔnɔna na Zimbabwe kɔni y'a yira sa ko ale kamana gannen don sabula ale ka duguden dɔw kɔni nana ta ka taa don ni kɛlɛ in na kɛlɛ min n'olu t'a kun dɔn u t'a ju dɔn wa k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ sa maaw k'u kɔlɔsi nin waati in na Ukraine ale ka ko taabolo la Volodymyr Zelensky a y'a yira sa ko a b'a ɲini nansara jamanaw fɛ n'o ye Europe'kaw ye u ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan min ye Irisi ka bateau kɔni kana se ka munumunu kɔji sanfɛ kuma tɛ bateau minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka taa pétrole ta Irisilakaw tɔgɔ la G7 lajɛ in sa ko min ye Faransi ye kɔni ale bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa Afrique du Sud jamanakuntigi kana na fiyewu kɛnɛ kan Eviankaw fɛ juin nata in na sabula ko Américains ye o laɲini Senegali farikolo ɲɛnajɛ tɔnjɛkuluba n'o ye u ka fédération ye ale ye sɛbɛnna don TAS la n'o ye kiiriso ye kiiriso min bɛ Suissekaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kiiriw olu tɔgɔ la ka kɛ ni kafu ale ye laɲini min kɛ sa u bɛ se ka kɔn cogo min waleya in kɔni jaabi fɔlɔ kɛra min ye k'a yirala Senegalikaw la min ye TAS fɛ k'u ka jɔnjɔn ma minɛ o la bi a ma minɛ o la fɔlɔ min ye kiiri kɔni minɛna sigi sen kan ni kiiri jaabi bɔra ka kɛ min ye Senegal kan ka sɔn o ma jagoya la nka nin waati in na olu tɛ se k'a fɔ k'u ka kupu t'u bolo u tɛ se k'a fɔ k'a b'u bolo baara min bɛ ka kɛ fo o jaabi o de ka bɔ an yɛrɛ fɛ yan sa maa kelen pe o de bɛna taa kɛ cɛbɔ ye maaw cɛla maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka kɛ fédération ɲɛmaa ye a yɛrɛla sa k'a fɔ ko maa kelen min yɛrɛ don kɔni bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen min ye club de première division deuxième division ligue groupement fɛn fɛn bɛ yen sa olu bɛɛ lajɛlen sɔnna maa kelen min ye bi commission yɛrɛ fana n'o bɛ fédération kɔnɔna na n'o bɛ kalata ko in kɛ ale bɔra ka kunnafoni di kɛ kunun ko alamisa k'a ka jaabi bɔ k'a bi a ko sa k'u kɔni ye sɛbɛn 4 de sɔrɔ min ye Muazu n'a bɛ wele ko Baba Sise ko ale de ka sɛbɛn ka ɲi bɛɛ lajɛlen sɔnna min ma sa ko bɛɛ lajɛlen dafalen don sɛbɛn min kɔnɔna na o ye ale ye u tun ye majɛ min y'a yira a la sa k'a fɔ ko maa 2 bɛ olu ye dɔgɔtɔrɔ ye u bɛ baara kɛ minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na k'u tɛ se ka don ko hukumu kɔnɔna na ko olu tɔgɔ fana bɔra a la tɔn minnu bɛ yen n'o o ye farikolo ɲɛnajɛ première division ligue orange ye o tɔn 14 ligue 7
Bamako Mali yɛrɛ kɔnɔna 9 ka kulu bɛɛ lajɛlen ko sa ko Muazu ka k'u ka cɛbɔ ye min ye Amadou Mahamane Sango ye Aliou Keita ani Jɛnɛba Jalo kulu kɔni ka sɛbɛnw filila ko sabula olu ma se ka maa si sɔrɔ maa min b'u senkɔrɔma don o la sa min ye Muazu ye a ka sɛbɛn bɔlen min filɛ nin sa kunungo yanni kalata don cɛ tile 2 bɛ maa bolo maa min bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'u ma jɛn ni sɛbɛn ye k'a kɛcogo baara kɛcogo ma ɲɛ kalata n'o ye fédération yɛrɛ ɲɛmaaya kalata ye avril kalo nata tile 16 o kɔrɔ kɛlɛ tɛna na ye nin ko in na min ye Muazu ye ale ta ye a ka ko ye nin bɛ dan sigi kunnafoni na kunnafoni mun dira ma Falaye Keita fɛ n'Ala sɔnna ma bi su in na babu an bɛna ale sigi sabula dɔnkilidala dɔ b'an bolo min ye Makɔnɔ Tarawele ye ale yɛrɛ kan ka na ɲɛfɔli kɛ a ka dɔnkili taabolo n'a ka ko taabolo la